Jabate, naamu, n taara n nana, an, dantigɛli wɛrɛ tɛ o la, haali, ne ko Bala cogo bɛ di? Bukari ne bɛ n tɛgɛ don joona, unhun, journal Le Soft, awɔ, sɛbɛnnikɛla, un, a tɔgɔ ye Sidi Kulubali, unhun, Bukari Tarawele an ka seko ni dɔnko, un, denmisɛnninw ninkama, awɔ, n'o ye rappeur Iba One, unhun, Bukari a tun ko k'a ka dɔnkilida banna. Unhun. Sɛbɛnnikɛla ko, unhun, a ko n'i ye an ka jamana jateminɛ, awɔ, Bukari Tarawele min ye sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ, unhun, Bukari Tarawele min ye ninjuguya, awɔ, Bukari Tarawele ka taa bila ɲɔgɔn buruja, unhun, Bukari o de kɛn bɛ Mali ale taabolo ye. Awɔ, A ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. Artiste dɔ bɛ yen, n'ale fana tun ye rappeur ye, Bukari ale ye fosi ni ka bɔ rap dulokiba kɔrɔ, ni k'a kɛ diinɛko ye. Awɔ. Yusufu Tarawele bɛɛ ko a ma ko Talibi. Sɛbɛnnikɛla ko ale kɔni y'a jira k'a fɔ waati dɔ sera, ale ye dɔnkilida kɔni k'a sonsoro, awɔ, Bukari Tarawele ni k'a ɲɛsin Ala ko ma. Bukari Tarawele ko waati bɛɛ n'a kɔnɔ ko don. Awɔ. Nin de kɛra ale taabolo ye bi. Tiɲɛ. Sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye an kɔrɔ ntɛnɛndon, Bukari artiste wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye Ibrahima Mahamadu Fili Sisoko, bɛɛ ko a ma ko Iba One. Ale tɔgɔ kɛn bɛ ka kɔw tigɛ ka baw tigɛ. Awɔ. Bukari min ye denmisɛnninnaka minnu bɛ rap kɛ an ka jamana in kɔnɔ, i b'a ye k'a fɔ a bɛ sanfɛ kosɛbɛ. Awɔ. N'i ye jateminɛ trophée la, a taara caman saloni ka na n'a ye Mali kɔnɔ. A ma ka di, a ka dɔnkili ka di. Bukari Tarawele ale fana bɔra k'a jira jamanadenw na, aa min kɔni ye ko dɔ tara k'ale sɛgɛrɛ, a dimina, a tɔɔrɔla, a kamana ganna, baara yɛrɛ nege bɔra ale la. Janvier kalo nata, n'o ye kalo kura ye, o tuma k'ale fana bɛna walan sɛmɛ, n'o ye rap walan ye. Awɔ. Sɛbɛnnikɛla ko Bukari Tarawele dimi kuma, Bukari Tarawele i b'a ye k'a fɔ o de b'i sɔnkun kan. Awɔ. Min kɔni ye ntɛnɛndon kalo tile 5 ye, Bukari Tarawele min ye Iba One wulada fɛ, a bɔra a ka page Facebook kan. Bukari a diminen, maaw ma deli k'a diminen ye kuma min na, Bukari Tarawele a bɔra ni k'o de fɔ. Awɔ. Sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Iba One ka nin kuma in, a bɛ bila minɛn min kɔnɔ, o de ye a nɔfɛbaw, a kanubaw, a ka tɔndenw ye, n'o ye gilajaw ye. A ko gilaja fanu, Bukari Tarawele i b'a ye k'a fɔ ko ɲɔgɔn buruja buruja, Bukari ni ka a lafu a ka baara kɔnɔ. O tuma i b'a rap kɛ yan. Ɛ ko gilaja fanu, a kuma bɛn b'i da kɔnɔ cogo min na. U b'o de fɔ. Dieudonné y'i kalan de. U b'o de fɔ. Gilaja fanu kɔni. Bukari Tarawele, sɛbɛnnikɛla ko, aa a ko min kɔni ye ninjuguya ye, k'o de kɔni dugu jɛra u ka tɔn kɔnɔ. Bukari Tarawele ko sabu i ɲɛna, min bɛ fɔ i kɔfɛ o tɛ kɛ. Bukari Tarawele min kɔni ye burujali ye, kɛrɛbɛ kɛrɛbɛ, min kɔni ye tɔgɔ tiɲɛ, cogo mangoya, Bukari Tarawele k'o de kɔni taara ni k'ale sɛgɛrɛ maaw fɛ, ale tun t'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ se k'a kɛ. O de y'ale sɛbɛkɔrɔ dimi. Sɛbɛnnikɛla ko Bukari Tarawele n'a dun k'a fɔ ko ale jigi tun bɛ maa minnu kan, a dan bɛ maa minnu na, olu de bɛ k'ale kɔrɔ tigɛ, olu de bɛ k'ale gili tigɛ, olu de bɛ k'ale mangoya, olu de bɛ k'ale lafu. O tuma k'ale b'a ko bi a b'a jami. O tuma dɔwɛrɛ kɔni t'ale bolo, ale ye mandiya sɔrɔ baara min na, n'o ye rap ye, o tuma ale b'a dabila siɲɛ kelen. A fana ye dɔ sɔrɔ han. Sɛbɛnnikɛla ko Bukari Tarawele min ye denmisɛnnin cinin don, sabu Iba One, Bukari Tarawele a ma se yɔrɔ la fɔlɔ, a b'a ka carrière daminɛw la. Bukari Tarawele donjan donjanw de b'a ɲɛ hali bi. Bukari Tarawele min kɔni ye tɔgɔ kɔni a y'o sɔrɔ ka ban, wari dɔɔni sɔrɔla, wari caman sɔrɔla. Bukari Tarawele a nata bɛ fɛn minnu kan, o ma fa fɔlɔ. Sɛbɛnnikɛla ko Bukari Tarawele n'a dun k'a fɔ k'a dimina, Bukari Tarawele maa minnu kan bɛ ka buruja ta k'a sɛgɛrɛ, o tuma a y'a jira k'a fɔ ni janvier kɔni sera, Bukari Tarawele o y'ale ka rap ko bannen ye. O tuma k'a ka fanu minnu bɛ n'a kanu bolo dusukun na, u ka hakɛ to. O kuma bɔra da kɔnɔ ntɛnɛn don, Bukari Tarawele min ye tarata ye, aa joona joona k'a seginna kɔ koyi. Sabu n'i ye jateminɛ kɛ, Bukari Tarawele min kɔni ye Kante ye, n'o ye seko ni dɔnko mɔgɔ ye, i b'a ye k'a fɔ comédien belebeleba don. Bukari Tarawele ko Kante de ko abada k'a da finna a ma koro dun, sabu k'ale yɛrɛ Kante ye, Bukari Tarawele ko don dɔ tɛmɛna, o tuma k'ale Kante fana kanubagaw, a fɛbaw, a lajɛbaw, k'olu fana nin kelen de ta k'ale sɛgɛrɛ, k'ale mangoya, k'ale tɔgɔ tiɲɛ, o tuma k'ale buruja, ka na comédie nege bɔ ale la, k'ale fana y'a bɔ a da kɔnɔ k'ale tɛ comédie kɛ Mali kɔnɔ bilen, a bɛ taa baara wɛrɛ kɛ. Ko maa min ko k'ale ka sabali a ka segin a kɔ, k'o de ye Iba One ye. Ayiwa. Ko Iba ye juru min don ne, k'ale y'o juru de sara Iba ye. Iba de y'a to ale bɛ comédie la bi, ko n'o tɛ sisan b'a sɔrɔ k'ale bɛ baara wɛrɛ la. O tuma n'a dun k'a fɔ ko Iba y'ale lasegin a kɔfɛ, o tuma k'o turu sera o Iba kelen ma bi. O tuma ko Iba fana diminen don a ka gilajaw kɔrɔ, o tuma k'ale fana b'a ɲini Iba fɛ a ka sabali a ka segin a kɔ. A ye kangari min da ale ye, ale fana b'o kangari da Iba ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye tɔnden caman bɛ yen, o b'a olu kɔni ko nin ye dabalibanko ye. O tuma ko jama de ka ca, ni dɔw ye ale buruja, o tuma k'a kanu bɛ maa minnu dusukun na, k'a n'a y'i kɔ don olu la, k'olu bɛ kɛ cogo di? ye. A bɛ gɛlɛya. O tuma k'a b'olu to ɲɛnafin na wa? A b'olu to kelen na wa? Bubakari Tarawele, a kanu mun b'olu dusukun na, a ka d'olu ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u k'a ye, u k'a ka dɔnkili lamɛn. O tuma ko maa damadɔ nɔfɛ, n'a ye nin kɛ olu la, k'a tɛ diya olu ye dɛ, k'a ka sabali. Sɛbɛnnikɛla ko, o tuma min ye Iba Wani ye, kangari minnu tara k'a sɛgɛrɛ, maaw y'u ka dusuma kami-kami ta k'a sɛgɛrɛ. A y'i sigi k'i miiri k'ale tun ye hakilina min ta, o tuma k'a seginna a kɔ. O tuma ko dɔnkili bila ma bɔ bilen. O tuma k'a na to a ka dilajaw jigiya kɔnɔ, fo fini bɔ, fo nɛrɛ bɔ, a na to a ka Iba Waniya la. A bɛ ne kɔnɔ k'a bɛna kɛ Talibi ta ɲɔgɔn ye o. K'a kɛ diinɛ lasela ye, k'a kɛ dawakɛla ye. A y'o de f'i ye. O ma fɔ n ye, a ma fɔ k'a bɛna. Talibi ta tɛ dɔwɛrɛ, o ta de diinɛ de kanu nana ale dusukun na. N'o tɛ, ale ka arapu bilali tɛ dimi ye, a ka arapu bilali tɛ maa ka buruja ye. Diinɛ de nana ale dusukun na bi, o de ka d'ale ye, ale ye yɛlɛma don baara la. Ayiwa. Iba ta de, a ka dilajaw de kɛmɛ k'a tɔɔrɔ. Halisa wa? K'a tɔɔrɔ, k'a lafu fo ka diɲɛ dege bɔ a la. Sɛbɛnnikɛla ko, Bubakari Tarawele, aa, min kɔni Iba Wani ye, aa, k'a b'a ɲini a ka kanubagaw fɛ, o tuma k'a bɛ yafa ɲini u fɛ, ale kɔni seginna a kɔ. O tuma min kɔni ye k'u ɲɛnafin bɔ, min ye dɔnkili duman caman caman bɛ yen, Bubakari Tarawele, ni k'u ta k'u sɛgɛrɛ, ko diɲɛ yɛrɛ ye nin ye koyi. O tuma min kɔni hadamaden ye, i bɛ na maaw bolo, i bɛ taa maaw bolo, ni maaw ko k'i ka sabali, i kan k'a lajɛ ka sabali. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ Le Soft kɔnɔ, Sidi Kulubali ale ka sɛbɛnni don. Sidi Kulubali.